Balima Anyokuma, très urgent. Des messages d'alerte dit, bien dimanche 5 février 2023. Ewa, ko rebelle sema mogo wula janfa kura do fana tuguni malien aye ni partager dien be ka soro be groupe WhatsApp di sanfé. Ou ka complice ou rebelle ou ka complice ou ani France 24 ni RFI ou be ka mogo de sara WhatsApp groupe sanfé ka tamasegu neni ka mogo do sara ko kayina fo ou be tamasegu contrôle la. Mogo wɛrɛw fana bɛ taga WhatsApp groupe wɛrɛw créer ka yira k'a fɔ ko tamasegu ka Bamako bila. I n'a fɔ 2012 u ye ɲɔgɔnna si mun kɛ dɛ ka kɛ i n'a fɔ maliyɛnw bɛ tamasegu contre la dɔw bolila ka taa Côte d'Ivoire dɔw bolila ka taga Sénégal u bɛ fɛ ka na n'o technique kelen de Bamako ye tamasegu de ta ye Bamako ye fulaw de ta ye Bamako ye bamananw de ta ye Bamako appartient à toutes les ethnies nkalon kuma fila tɛ tɛmɛ nin kan maliyɛnw restons vigilants. Soyons fiers de nos autorités de la transition. Billah ou fait comme Mali Chile. France 24 ni RFI ou Perlembe Nedade. Ou yen neke 2012 là, comme Mangan Wuli. Awa, Asimi Kelebe ka surprise bado fana kembo ou nyafo malien de bela jelengena. Président Asimi, ala ka barakadou ila. Anga to, anga autorité moroko, anga daoula. Blende ni pikapu keme durunin kode chona bamako kuno samedi. Malien. Avion franana. Avion woro be sara la kana. Blende woro be sara la kana. Non, Assimi Doussou Bora. Attaque dobe ka ket le flyna. O kana baou jakan. Terrorisou be kouga dernière cartouche de fini. Fransi bolo kola le kuye Mali blatoro ko Bamako be kou ke terrorisi. Alhamdulillah. Barka dem bankuno no Assimi a résistera. Ambe Assimi faux. Ambe premier ministre Chogeli faux. Ambe Modibo Kone faux. No SE Nyamoko Baye. Vraiment bravo à Modibo Kone. Bravo à Sadou Kamara, le ministre de la Défense. Bravo au ministre Ablaye Diop. Ablaye Diop, le ministre des Affaires étrangères. Que Dieu te bénisse. Bravo aussi au président du CNT, Noé Maliki Diaoui. Bravo au ministre de la Réconciliation, Noé Colonel Ouagui. Bravo au colonel Gramelier, Ablaye Maïga. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Transition mogo be anya kala ambaw ko awambaw souteni kama fo malien be na ngatu transition mogo ko angu deme barabe nya chokamina on est de cœur avec et baratabulu kain amalgam kuma kurambe ka fotanto ayaw koloside Mali de Burkina bilama ali Burkina bora ka victoire were ketuguni terrorisme contre tara terrorisme mogo ka basi do fanati donc a nyefo ngena information chambe fo ja ali Kidali la ou RFI ni France 24 ye galomba tege ko Kidali ka ko ka azawadi kire ja tienta la ja tienta kuma ina ja rebeli u yere dama fana benente koy u yere ma benente de do ko lu sigena kela te ku somo perdite donc ka nya fam balma mo mu mer krofe nor la agara tuku sema ko de Kidali ka agara tuku sema ko de sema be farasi ka barad la tous les malheurs du Mali viennent de ces rebelles de la SEMA. Ces rebelles de la SEMA sont au service de la France. Donc, à Nyafo Bella Jelengena, Mogo nie Nordisi, Ibe Bamako di. Mogo kana se Nordisi made, Ouyen neke 2012 là, comme amalgame créé, ka Tamasekou Jatike Fouye Bamako bla, Oube fait kanano technique kele de Awa, ça passe pas. Avec le digne fils, le président Assimi. Malien Beki Mounou. Ataki fitinu beka ke wallahi konye chek kante ka bi peteke abetla ki daka sa sterusu ka ko di bane flene meka tiende fana Assimi wulle meka jo ame mo nya autorité mo ko kolosi intervention militaire ken meka préparer mais je pense pas que abenya so anga da Assimina en tant que malien be Assimi ko wallahi intervention militaire teke mba fo malien ngena anga danga autorité mo la anga tugu ko angu deme. Donc, à Nyafo, ou quel est le plan mon tracé, mena plan kalansan non malien. Ko ou fait ka malien ou yérama de blagnona. Flani de renote qu'elle est là, tamashegini moroshite qu'elle est là, ou be kanim be mana kandi, ou be morodo de sararon ou comme Malila Gouchi. Tiens, faut là. Bamako appartient au Peul, Bamako appartient au Touareg. Chers parents du nord, du sud, du centre, restons unis, nous sommes un seul peuple. Nous sommes frères et sœurs du même sang. Que tu sois Peul ou Dogon, restons unis. Donnons-nous la main pour sauver la patrie. Les ennemis du mal ont déjà échoué. Soyons fiers de notre président, le maréchal Assimi. Donc, où il y a un message mon blakana. WhatsApp groupe là. C'est ma moro WhatsApp groupe sans faire de la sang de Erebalou. Pour que tu Katamesekou Djate et Troka Bamako bla. Aka fotro kanyuge. Voilà leur plan. Mais ils ont échoué. Ayala de Moussa Menebiano. En balmate chodi a des messages blamés à Kalambela de Lingame. Depuis ce soir, un message d'amalgame circule sur les groupes WhatsApp
pour menacer les familles Touareg résidant à Bamako et ce n'est pas la première fois. Plusieurs autres messages circulent invitant leurs familles à quitter la capitale par peur de l'amalgame. Les autorités sont interpellées à arrêter les auteurs de décitation, l'amalgame et à la haine. Les ennemis du Mali sont en train de faire tout pour enfoncer notre pays dans les trous. À nous les Maliens d'être un grand peuple que nous fûmes, que nous sommes et nous resterons. C'est le message d'un frère Tamashek. Quel était mes frères et sœurs Tamashek, Touareg, résidents à Bamako, restez tranquilles, ne quittez, ne partez nulle part. L'ennemi numéro 1 du Mali, c'est la SEMA. Et la SEMA est au service de la France. Tous les malheurs du Mali viennent de la SEMA. Mes frères et sœurs, il ne faut jamais suivre la SEMA. Il y a un galon bête, quand général Gamou, quand il y a un agali, il y a un galondi. Gamou est un patriote. L'ennemi numéro 1 du Mali, c'est la SEMA. Et la SEMA est au service de la France. Tous les malheurs du Mali viennent de la SEMA. Mes frères et sœurs, il ne faut jamais suivre la SEMA. Il y a un galon bête, quand général Gamou, quand il y a un agali, il y a un galondi. Gamou est un patriote général. Un général, un digne fils du Mali. Nous sommes très fiers du général Gamou. Car Fomalien Onyana, Ayaou Kolosi. Ou y'a galon fanatique, quoi qu'il a le cas où l'embe, Dja Tientola, Dja Ali Ereberu Yerama Benin Tefana. Il m'a eu qu'un chef d'état-major changé. Ereberu Yerama Benin Tede. Ou y'a mangan kolonchi fena, ou Djigi Dalembe, autant moro de cas. Pour que trop, Asimika Kofitinu Kula dron, ou quand faut qu'on mette à Bintamachegouka. Mais Assimi est plus intelligent que vous. Faut être Assimi soro, Assimi la fiale maka kuluba. Ama yini malien befa nga tu Assimi ko nga deme bara minga chukamina. Wallahi les ennemis là, ils ont déjà échoué. Anga wuldro nga jodro. Sinon toi que les intervention militaire la benembo faut tien de. Ça c'est clair comme l'eau de roche. Mais c'est le peuple en tant que les Maliens sont derrière Assimi. Wallah Assimi ne va pas tomber. Restons, soyons fiers de notre président. Restons soudés. Faisons l'union sacrée autour du président maréchal Assimi pour sauver la patrie. En bécan faranyonka, en a différence d'akrefe, en a yafanyoma, en bécan teke de nyoma, en a Assimi deme, en a gouvernement deme, en a SE deme, en a CNT deme, en a bela delen deme, institution mbe, barabenya chukamina. Vraiment, niame Assimi bi. Modibo kone donne. Niame Assimi bi, Maliki Diaoudou. Niame Assimi bi, Shogali do. Niame Assimi bi, Malion Ambed do. Niame Assimi bi, Colonel Wagedo. Niame Assimi bi, ministre Ablaye Job de do. Niame Assimi bi, Sado Kamara donne. Niame Assimi bi, en Malion de do, Ambed do, c'est l'équipe complète. En Bekanteke de Nyoma, en Gou soutenu, en Michelige Kanyon Kala, en a Keleke, en a Balblater là. Parce que Djougou be ka wuli, Djougou be fait qui profite manganou de fait, donc on a soma. Donc sema moro be groupe WhatsApp sans faire de la ka fo mal, on a autorité moro ngena, oku aklito sema kanin bangala konna. Oro te menoko fait, amet la ka information tellement do ira, ko Burkina ou attaquer ke, ou ali kando be no, Burkina be ka avancer, Mali be ka avancer, terrorisme be to ka attaquer ka Burkina ta Niger bi. Donc chers patriotes du Mali, an munyu n'anya munyu sondron an banga indépendance totale soro ka tla ka fara Modibo Keita o kuma kelen de fo ka fo malien nyana ni e dunun gurubatolai ni dunun farato te bara blato du bi anga ananga indépendance de soro li ka surubi anga na décourager anga continuer combat fait c'est le Mali qui gagne. Donc on anga janga Modibo Keita ka message la je anga to Assimi ko Assimi mobili chama de sang malien tendu ga olade donc anga Modibo Keita ka message la me de gouvernement ko raga sabati asimembe muma pantam ka lafia pantam ka soro ko mambe mi ni awfe gele amana na aw kan tugo aw du kana tien du se ka gele aw mani ala sana ma tin te kan wa uma ala idonda amu ke gele ni gele na ka chala pe gele do woro no walla ni ko fana no ware kan ka ni gele ay o tuma ni gele na aw ma tugo chamba ni awfe akana son ka on la gusi taw kana son ka gouvernement la gusi ka yala jugu kono ka taw si yusun koro ka taw si mas dawla ka gouvernement ni ka to nyama ni na to nyama ni na gouvernement ni ay joni ni
aya ya dinni aganyama no mu ya tigi adu tigi o be bala ni ga jebe de benala ka ko katu trala Osman Baji ni aufa ko ta ba nu ba ke na e pie ninga barala tonga barala gwe manga barala sana ka yala ka kella gusiye ka bo du sutnie aka fa tonga neka na e ma be amba fa ka ton tigi akora de ni ma ni famu ni se ja kuro wal ni wala bi toro ika fa tonga neka ni e pie ni ko bara chuwa ika fa tonga neka ni e pie ni gwe manga barala ika fa tonga neka ana ko balmaya kadala ni jo de ka jona di ma baraka ka latle jona latle la na ko fa ifra kila andika ben Modibo Keita Kumakamede. Que Dieu bénisse vraiment le président Modibo Keita. Donc vraiment, il y a une information tellement de France. Modibo Keita est de fode. Angana gouvernement na gouchambero na kobi. Angana assimila gouchambero na kobi. C'est un moment très bekato assimiko. Beka transition indeme. Amangini befe, malien befe. Angan boulou di nyoma. Chiakou te, foi te. Ou befe kataka chiao de blanc. RFI na figi impérial imbola. Donc, en koloshi, RFI ni France 24 la télé flyna. Ou befe kanani chia kele di. Uranda, farasi kelengele de Uranda chi. Na dabarayi. Radio Milko Links. Onika radio do kumeko Milko Links. Ode génocide créé Uranda mogon fi million kele sara. Ou befe ko de ke malla. Ou ya tante ni flaw yo amanya. Ou ya tante tamashego yo amanya. Sisa ou befe ka erebelu de blatun ka a to fenge awa ala tanya o bulu fana. Katla ka fo onyina tukuni. Ou ya galon ticket tukuni. France 24 ni RFI la. Ko kidali ka ko non. Ko lube kube azawadi ko la tiente kuma ina de. Hali erebelu yerama benente ko ina. Daraba de kelen no la ko ina. Mais ou befe ka galon ne fabriquer pour que ka intervention militaire que parce que avion perle be Niger. Ou befe ka wuli ka kidal de annexer. Ou tando be freke. Donc Malion anga to asimiko anga danga gouvernement na anga munyu billahi ni bebe ban ni wo kibiga yere ma horonya ta billahi ko beba kono ibe segende anga skino ifana awanga da simina anga transition bo deme bo conseil di bela jelema ame président Ibrahim Traoré fana fo depuis Burkina Faso vraiment Burkina kaw où ye basi kunu ku ye terroristes attaqué et dugudo la alhamdulillah bi où ye basi wera fana détruit tukuni au basi fleni. Donc, où que Dougouko les barrages de Kassan, où qu'il y a basi de détruire. 600, où il y a basi flanant à 15 km. Et Burkina Sourasou, Tarakatara, basi flanant de détruire. Au fana photo fleur en là. Bravo au FDS, bravo au VDP de Burkina Faso. Donc, à fond, Malé Onyena, Tamachekou, Bamanou, Doronou, Flau, Ambekanteke Biroman Bede Malé Onye. Malé Akanabi Amalgango. Naye Moroye, Morobisra Al Tamacheki Kelema, Ayatiki dénoncé. Tamachekou, akana Bamako ne, aye Bamako kaudi, pion, Bamako Tamachekou tade, Bamako Bamanon tade, Bamako Flau tade, Bamako Malien Bedetaye, Chiakou Tala. RFI France 24, Ani Sema Nafigi, Sema Escoro, ou le debe fekara Moro Farakabonyona, pour que objectif na. Sema teka Azawa défend, Sema teka, Erebel Sema Moro teka Tamachekou défendait, ou be ka franchi de défend, ou be franchi de ka barala. Aye, message ti Tamacheki Bemade. Sema teka Tamachekou défendait. Sema be franchi de kabara la. Makoronga lagare nous ne dou. Donc je lance ce message en français. Les rebelles de la SEMA ne sont pas là pour la cause des Touaregs. Ils sont là pour défendre l'intérêt français. Au dehors de nous. Donc nous conseillons nos parents du nord du Mali de ne jamais suivre ces criminels de la SEMA. C'est des pions de la France. C'est l'ennemi numéro 1 des Touaregs. Si vous voulez chercher l'ennemi des Touaregs, c'est la SEMA. Combien de Touaregs ont perdu leur famille? C'est à cause de la SEMA. C'est eux qui ont amené tous les machins des terroristes là pour détruire tout le nord. Donc vraiment, que Dieu bénisse. Ambe Shérif Cheikh Tiamé Aïdara Kabako Fouratigi, ambe vu de la banne aller folier. Vraiment, ni Froudimi bila, diabète bila, ani konodimi, ani erandimi. Ne Shérif Cheikh Tiamé Aïdara Kabako Fourata, abi deme kosobe, kanyafo, ni mogobe. Shérif Cheikh Tiamé Aïdraka numéro là, c'est 78 78 03 03. Vraiment, Shérif Keka Fourakaï. Ami Mali Shérif Loka Bela Djelefo, Bouya Aïdra depuis Nyoro, Ambali Fo, Ambe Sego Kaka Bele Fo, Sego Lassana Kane, Ambali Fana Fo, Ambe Ousmane Chéri Maran Aïdra Fana Fo, Ambe Imam Diko Fo, Ambe Imam Maïn Ouattara Fo, Ambe Mali Chrétien, Mali Somo, Mali Dosso, Amba Bela Djelefo, Ani Mali Dougouti Lakao, Ani Mali Somao, Ambe Bela Djelefo, vraiment. Alaka barkado Malila, alaka barkado Burkina la, alaka barkado Lajinela, tongo de kundo, akambe, anga to vigilance kondana, moko shikana yerdama bla nyogona, anga transition deme.
Vive la transition malienne, vive la transition burkinabé, vive la transition guinéenne.